dabaliya bannen do bi ne yɛrɛ tɛ se ka kuma ta in n'a fɔra I bɛ ka fɛn bɛɛ kɛ kamalen kɔrɔ ye o tɛ k'o dɔn I ye nin ye kɔlɔkɔlɔ ye o de kosɔn walahi bamanan ka kuma do k'ali n'i yɛrɛ faga cɛbakɔrɔ ye k'a t'a dɔn ye kuma in ye tiɲɛ ye koyi ne mun de to yen sa ne ma min kɛ tiɲɛ ye mun de tora ma min kɛ n ye fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ mais halisa mais n'Ala sɔnna ma nin bɛna ne sɔrɔ yan bi n bɛ ko yira nin na bi walahi a ma sigi ni min ale bɛ fɛn fɛn na ne b'a bɛɛ kala ne muso kɔnɔ fɛrɛ banna don o don walahi o y'i sa don de mais n bɛ se ale ta kɛcogo la n tɛ foyi fɔ la ye ni mama ta sisanama ni ka gɛlɛya ye ni mama mana n bolo don diɲɛ fɛn o fɛn na a tɛ ɲɛ danga dun wa kunangoya de dun wa fɛn o fɛn don ne mama t'a dɔn ne bɛ fɛ ka taa Mariam de deli wari la mais ni n taara denni deli a bɛna mun fɔ n ma ne de b'a dɔn barika Ala ye n kɔni bɛna Ala minɛ sa ah ma chérie salam alaikum alaikum salam an tɔgɔ di ça va ça va k'a ɲuman bɛ cɛ e ni fama sa I bɔ yɔrɔ mɔgɔ baasi t'u la yen ka waa kɛ baasi foyi t'u la ba isi aya n bɛ ji san ka na di ayiwa ma chérie cɛ ne ko kura ye bi dɛ e tile joli n tɛ ka na so kɔnɔ ne ka na a tɔgɔ dɔgɔmanin ma réagi a ma mankan kɛ foyi Ala k'a kɛ hɛrɛ ye i tɛ tila walahi n kɔnɔ seri n bɛna cɛ minɔgɔ bɛ na koyi awɔ n bɛna ale cɛ i kana perese tɛ fɛn fɔlen ɲɛna y'a to Ala mun kɛra ji min fɔlɔ bani dɔgɔnin kana ji min n'i tilala ji min na I ka n tafe ta I k'a siri bodi I k'o fana ta k'a don I la parce que ne kɛra cɛbakɔrɔ de ye sa I kɛra muso de I tulo bɛ na I tulo dayɛlɛ ka n lamɛn n bɛ ka kuma min f'i ɲɛna dɔgɔnin kamalen kɔrɔ k'i ba ka du la tile 3 e t'a dɔn ko muso b'e bolo sa n y'i bali mun na n y'i bali fɛn jumɛn kelen pe la o fɔ n ɲɛna ne muso filanan ko don n b'i balo la n k'i k'o ta ne sabanan ko don n b'i balo la n k'i k'o ta ne naaninan ko don n b'i balo la n k'i k'o ta mais kamalen kɔrɔ dutigi k'i ba ka du la tile 3 e tɛ y'i ka du kɔnɔ ko muso b'e bolo sa bi e kɛra musobakɔrɔ de ne kɛra cɛbakɔrɔ de tila tafe ta I k'a siri ka bodi ta I k'a dun n ka donfini tɔw fana filɛ saki kɔnɔ n'o fana t'i wa I ka misɔrɔ in fana minɛ k'o fana siri I kun na ne ma foyi faamuya e la fini ninnu filɛ nin I k'olu ta k'o de I ka tafe in siri I ka gileki don I ka misɔrɔ siri I kun na ne ka minɛnw ne y'a bɛɛ ta ne bɛ taa n ka so parce que dɔ kɛra e ta in na walahi bilahi dɔ kɛra e ta in na e ka furu a nege kisɛ kelen den a tɛ ne dɔgɔmanin na bi ne bɔra e ka furu la ne sen t'a la bi n bolo t'a la ne bɛ taa n ka so kuma caman nege tɛna n bila bani n bila ka b'i bolo wa n tɛ segin ko n bila e ka furu yɛrɛ de nege tɛ ne na namɛ Ala kama namɛ I bɛna n lasigi dɛ kuma caman nege tɛ parce que e jogo e tɛ se k'i jogo bila dɔgɔmanin sabali sa i bɛ fɛ n ka n yɛrɛ faga k'i yɛrɛ faga e min kɛra o ye yɛrɛ faga ko de n ye bali mun de la n ye bali mun na sabali Ala kama n'i sigi Ala kama i k'i sigi n'i bɛ min ɲɛfɔ ɲɛna fɔ ne ɲɛna ne taatɔ don an ka so ne y'an ka mɔgɔw wele ne taatɔ don ja dɔ b'a kun Kile kana ne na bi koyi. Ala de mun de bɛ ne ka so kɔnɔ ni mun de ne ka so kɔnɔ sa Ala Mama fɛn dɔ bɛ ka so kɔnɔ Mariam e ka taa lajɛ Kamini ba gamtɛ taara ne ma se ka lafiya Ala Mariam kun ye ne sɔrɔ ne bolo o kun tɛ malo ye kabako
e ta nege kisɛ kelen de a tɛ e ne la jɔn wele sira tɛna ko k'e ma kɔnɔ k'i bɛna n ye weleli k'an ka so de n bɛna taa n ka so de wele k'an ka du kɔnɔ mun kan ne ma bɔ so de kana walima e y'a fɛ ko somɔgɔ tɛ ne la de yan ne bɛ furu don min na ne ma tɛ ɲinɛ aw fɛ yen yan e taara ne ɲinɛ an fɛ mais e m'a fɔ an fɛ yen nɔ k'i bɛ su 4 ni su 5 k'i kun fɛ i m'o fɔ an fɛ yen dɛ mɔgɔ bɛ muso fili u ka so kɔnɔ ka taa kɛ kɛnɛma palon yan ko muso bɛ ne bolo n'i sago sera i bɛ se muso fɛ ne don min ja i bɛ si kɛnɛmala la parce que muso b'a yɛrɛ so kɔnɔ n yɛrɛ fana bɛ n yɛrɛ o kɔnɔ ko furu ye fɛn ye n'o don ne bɛ taa n ka so siɲɛ kelen i bɛ fɛɛrɛ i ka kow ma yan ne y'e faamu dɔgɔmani diɲɛ tɛ tile kelen ko ye dɛ ne nana bi n bɛna min f'i ye bi e t'o dɔn n'i y'a ye ne ye tile 3 kɛ n kun fɛ ne ni nin cɛ kun famana dɔɔni dɛ a bɛɛ kɛra e yɛrɛ ɲɛna dɔgɔmani ne bɛ baara min na e yɛrɛ b'a dɔn ne tɛ se ka sigi so kɔnɔ ka tile e yɛrɛ b'o dɔn ne y'o bɛɛ ɲɛf'i ɲɛna ka tɛmɛ dɔgɔmani ne baarakɛɲɔgɔn bɛ ka ne janfa fan bɛɛ lajɛlen fɛ ne hakili la e yɛrɛ ye dɔ la sabali ne ye yabulu toujours la ko ne ka sabali n k'a ta baara la parce que a bɛ kasi la ni ne tun ye n banko kɛ e tun bɛ mun fɔ ko ne ka jugu mais a ye min kɛ n na bi n'i y'o fana f'i ye i bɛna mun fɔ n ye donc ne bɛna n ta kɛ mɔgɔ yira de e la tuma bɛɛ n ko karisa nin baarakɛɲɔgɔn nin baarakɛɲɔgɔn nin baarakɛɲɔgɔn est ce que mɔgɔ sɛbɛlama jugu o y'o ye wa dɔgɔmani i tɛ min dɔn ne bɛna min f'i ye i ka di ne ye bi ka tɛmɛ hali n ka kini dun ta kan dɔgɔmani walayi i ka di ne ye bi ka tɛmɛ n ka kini dun ta kan mɔgɔ si tɛ muso furu ka bɔ a fa n'a ba kɛrɛfɛ ka tila ka na bila degun na tuguni o y'an tulo kɔrɔ kuma dumanni don ne bɔra kɛnɛma o kuma fiɲɛ de bɛ taa dɔgɔmani ala depuis buwa gamise kɔni taara wallahi ne mama ma lafiya ala mun de bɛ ne ka so kɔnɔ sa foyi t'i yan nɔ mama ala i bɛ mɔgɔ ja ala fɛn bɛ yen sa maramu i bɛ min na kɛnɛma o de b'i nafa ka tɛmɛ ne ta kan n'o dɔ kɛ ne yɛrɛ m'a f'i ye ko n tɛ ka siga n'i bɛ min na kɛnɛma o de b'i nafa ne ta ye ne tɛ kuma caman na dɛ to n'o ye siɲɛ kelen ne yɛrɛ dɔgɔmani bɛ to n'i yɛrɛ un point tɛrɛ ne b'a fɔ i ka nin fini ta i k'a don m'o nin f'i ɲɛna k'i ka n ta ka don parce que i kɛra muso de ye ne kɛra cɛ de n'o dɔ kɛ e bi i bɛ min na kɛnɛma to n'o ye ne yɛrɛ bɛ to n'i ta ye kuma caman fɔ e nege ne tɛ sigi koyi hala e fɛ n bɛ kɛlɛkɛ bolo de kan mɛ kuma caman nege tɛ n na dɛ depuis sisan dɔgɔmani lajɛ kɛ i ka kuma fɔ ne tulo b'i la koyi ɲɛ tɛ kuma ye koyi tulo de b'a mɛn n tulo in de bɛnnen don dɔgɔmani lamɛn sa dɔgɔmani ne bɛ sɔn ka taa ka ne to nin kelen na tan e ma taa ka ne to yan a dabɔra ne la a ma fɔlɔ ne la koyi e n y'a ɲɛ de ye kun fɛnɛ bɛ k'a kɛ dɔgɔmani n bɛna tiɲɛ yɛrɛ de f'i ye awɔ fɔ n k'a mɛn i y'a faamu diɲɛlatigɛ la fɛn bɛɛ bɛ ban fɔ ala ka masaya awɔ dɔgɔmani n t'a dɔn ne ye e kɛ min ye ja e t'o ye ne tun bɛ k'i bila minɛ min kɔnɔ dɔgɔmani e t'o minɛn kɔnɔ fɛn i ka di ne ye ne b'o dɔn mais bi de fana ne y'a dɔn k'a fɔ ne ka di i ye parce que muso bɛ nin bɔ a dayɔrɔ la k'a fɔ a cɛ ye tiɲɛ yɛrɛ la ni diɲɛ ye k'a tɛ kɛ dɔgɔmani n'i y'a fɔ i tɛ taa so wa ayi min ka di ne ye dɔrɔn o ye tiɲɛ de ye e ka tiɲɛ fɔ ne ye dɔrɔn n'i ye tiɲɛ fɔ ne ye ne n'i bɛ bɛn ni solution bɛ ɲini a la n b'o ɲini a la ayi ne tɛ taa so n'i y'a fɔ ne ye dɔrɔn ne tɛ taa so a ye f'i k'i kale walayi e fɛ ko n bɛ ka i nɛgɛ de yan walayi a fɔ n ɲɛna n tɛ taa so ne bɛ tiɲɛ dɔrɔn ne fɛ n'an bɛ ɲɔgɔn ka bunahadamadenya la tiɲɛ de bɛ laban an ka ɲɔgɔn musalaka dabila wala dɔgɔmani tiɲɛna ne ye n dogo i la a ko la a daminɛ na nka i yɛrɛ ka kuma fɛn min tɛ ɲɛ fɔli kɔ o bɛ fɔ awɔ dɔgɔmani bamananw ka kuma tɛ ko ne suya don ka kobaga la k'a nɔgɔlen bɛ taa lahara o ye tiɲɛ o tɛ tiɲɛ o ye tiɲɛ wala fɔ n k'a mɛn ne tun b'a fɛ ka i dɔgɔnin na don ka fara i kan n'a tɛ kɛ baasi ye ma k'a fɔ ko n ka kɛnɛma sili tun y'o ko ye o tɛ dɛ mais n y'a laɲini kɛ ni dɔ ye ɲɔgɔn ye mɔgɔ ɲɛnamaya la ne tun b'a fɛ ka o ladon ka fara i kan tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ ko Mahamadu mama yɛrɛ bɛ mɔgɔ dusu kasi kojugu foyi tɛ so kɔnɔna na bɛ so kɔnɔ maram ayi e yɛrɛ ni mɔgɔ de tɛ bɛn ja la i filɛ ne ka tile gan mɔgɔ la e nege foyi tɛ ne na du in kɔnɔ yan ne bɛ yɛrɛ fɔ tɔ sɔrɔ de bolo ka dɔ ko tiɲɛ dɔrɔn de ka di ne ye koyi nin ko banna ka ban i ye tiɲɛ fɔ ne ye dɔrɔn a banna i ka ji minɛ k'i min wala ko in banna ka ban nin ye kɛlɛ bannen yɛrɛ n bɛna minɛn ta sanfɛla don i min i ka don so kɔnɔ i ka t'i falen nin y'a bɛɛ bannen i tɛ kɛlɛ kɛ ayi depuis i fana tigɛlen don n na dɛ ne de man kaliya
e de ye n kale ni a ko bɛɛ bannen ne Jim e ka nin falen n yɛrɛ bɛna minɛn bila so kɔnɔ ka na i b'i falen i bɛna n sɔrɔ kɛnɛma y'a mɛn i min min yan awɔ ni Jim dɔgɔnin dɔgɔnin ye jatigɛ koyi k'i jatigɛ a fɔ ne tun bɛ n yɛrɛ fa ye ko yan nɔ k'i yɛrɛ faga cogo di dɔgɔnin tilalen ka ne to yan nɔ tiɲɛ dɔrɔn de bɛ laban sa n kelen bɛ mun kɛ nin sobaden in na n'an bɛ ko kɛ an ka tiɲɛ fɔ an ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn banna n t'a ko bannen muso filanan furu ma fɔlɔ ne la tɛna laban ne la ou bien t'i reposer dɔn i sɛgɛnna yɛrɛ tile joli b'i kun fɛ t'i reposer dɔgɔnin diyara n ye bi dɛ walayi i m'an sama min bɔra n ye commande kɛ restaurant yan fɛ su in na an bɛ taa dumuni kɛ yan awɔ n y'a mɛn su in na an bɛna taa ɲɛ la awɔ an bɛ taa yen su in na awɔ o bɛ diya n ye awɔ Maram kuma na ka portefeuille sɔrɔ ne bolo dun a fɔ ni malo kun t'o la kabakoden da ala ni ce ala a fɔ ne tɛ taa Maram nɔfɛ bitigi la ka taa nin ko in ɲɛɲini walasa ko in ka se ka bɔ a kun ma cogo min na sinon a bɛ n bisigi n'a ye dɛ to nga janga yɛrɛ ko a tɛ tɛmɛ ala ta kan min ni ka ɲi yɛrɛ fɔ ka cɛbakɔrɔ ye n bɛ taa baara la dɛ n bɛ taa voyage la ja o bɛ musobakɔrɔ bolo kɛnɛma i ni ala cɛ muso kɔnɔfɛn mana ban don min walayi bilayi o ye sa don ne ale tɛ ne dɔn ne tun bɛ ka péage min d'ale ɲɛkɔrɔ ale binnen filɛ o péage la Jofi wallahi ala ka barika don i la ne kɛlen ka nin kuma dɔn mais ni ala sɔnna ma n bɛ ko yire la bi wallahi hali garankɛ t'a da golo kan ala i da i k'i reposer parce que i ye su joli k'i kunfɛ i sɛgɛnnen ba de don i da i k'i reposer ne fana bɛ tila ka n ta da i kan wallahi muso filɛ nin kana tile gana manamana ko la i jɔ n ka wariko jateminɛ ni tulutigi nana n bɛna tulu dɔw ta i jɔ dɛ ayi o bɛ se ka kɛ cogo di i jɔ kɔri mama ne ka wari ta ayi ma sɔn ayi o bɛ se ka kɛ cogo di nin ye kabako da ye nin dun bɛ se ka kɛ cogo di ou bien ne ɲinɛna n ka wari kɔ n ka armoire kɔnɔ n ye wari ta ka don n kunna ayi nin tɛ se ka kɛ ayi ne kunkolo ma sɔn tiɲɛna bi ta in ma nɔgɔn Business Gawani ne atentata tellement de fort la sisa me ka fanta inspiration be ka million de lame fanunga kanu ode beninka mama ka love tebe ne mentenka alere ye mega ni alere ye mega ni ngana malo Maram bismillah mune kɛra zoni ne ka butiki kɔnɔ na o kuma t'a la zon ta kɔfɛ n ye mun suyali fana kɛ mama jigin ka bɔ n ka da la mais n ye mun suyali de kɛ i ye suyali de kɛ ne ye suyali jumɛn na Maram tuguni Maram sabali sa ne ko e ma se miiri ten wa mais n ye mun de suɲɛ i ye n ka wari suɲɛ n ka portefeuille kɔnɔ e ye portefeuille ne bolo wa Maramu Maram sabali sa Maram sabali ne se ka da e la gɛlɛya mana kɛ cogo o cogo kana suyali ko gɛlɛya tɛ ne na dɛ gɛlɛya tɛ ne na gɛlɛya mana kɛ na hali ni ye nin butigi ba ye ne bolo i b'a dɔn ko gɛlɛya tɛ n na e ka portefeuille i y'a ta
Prévu mami bolo. Sisan nana ko me wari dinga tun ma nya so nga wari te. Maramu. E na ko dukene manana. Akuma nebe dukene manana ko ne warta. Ne maramu sabalisa. Mama. Ne nga portefeuille bila cherche kono. Ka do nyanga na. Nana so nga wari te no. Akuma. Ne kele ne kuma dukono. E kene te en jombe. Mais ne ka portefeuille, e ka portefeuille kuma ne kele fa wa. Mama ne mako ti ka pam ko bayna. Sabali. Nga wari dia. Sabali. Nga wari da ko fe nga police wele. Police wele. Warti mbola prévu te. E ka portefeuille ne bola. Alaje. Sabali sa. Ngo zone ka kele so. E ka so ka bila te so. Okuma. E joya. Kana do ne ka boutique kono blele. Dala ko do bana. Ha? Awo, toya. Kana tugu ngode. Ni tugu ngoni mi da tugu ka fotu. Abarika alai. E ma wari ne bolo. I fora wata la ka ke hwani. E ma wari ne bolo. E be kla ka ko ne ka warta tugu do be ka tugu di. Ne konte do woro ibe woro mi dai ne. Ibe woro mi dai. Abarika alai. Jani gele ayi soro jugo bebe dai la. E muso wati shija ni suani. Nyenga portefeuille bla shashi kono ko mbedo nyenga na nana sora yenga warta. Alaka yafane makui. Ne ko mama ine ka wari hwe. Ne duma bolo yenga portefeuille la. Waro ko kundum fene kera ne bolo chine koi. Nga ala rebe ko nyado. Ngoni ma bolo ala de bisigi duma ne ala yi. Me chawa don kanga bisigi. Pasi nere dura nyaga na kale to dukene manana. Nere na boutique la ngom na turuti ga warda man na so warte ku. Hakile yere te se ka mérité yere. Oh ngakle journée bere chema. Mani. Abde ko ni warinta de. E ala de bado ne warinta. Mene warinta kum kama masara mani e bado ne. Geleya de ni bla shweni na. Ala. Pune ya fara de made. Ko ni de ni jigilatige. Mais masai bado nyake kum kama. Ala ni ci. Jam mo fana geleya be mo bla ko do keli la fem mandi. Itara no ko kulu ni nyana sa. Ala ka chen man no ga yere. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Adugo ne ba. An chene fa. Don e tulu ne fere wa. Hawo. Che tulu be no. Che tulu. Awo che de saint flas en fait. Tulu no be tan fu ba ke kusigi la. Nta to ko do mo. Oh fu ba ku ka ara saula. Voilà, mo wera la. Non, ale fete fe ambi. Aha. Awo. Bon che ko sa fenete no. Awo ko safne be. E do ira na ta. Okay. Hageto. Yate ni be ko safne we. Na manera mo go belo. O gari. Me fe la bla do yo. E o mi la blay. Boy be bo fa do yan do ne ba. Ko mbis mo so ma soro. Kore mo ko kene mai. Donc fare bene la. E me sora fali ma. Ne ba bi E ma. kana do ko bo fa. No kuna ne ra ku metu aka feriga ne kuntuna yala mo goda la ko bo fa. E ne re kele ya. Ete chea. E nyugona bade te mazongoro barala. Esaka kutoka. Ne musodo ne benga mecheri law. Edu. Cheno. Boni ba yo wardi kana. Ni saninga na taka bunga bitike kona. Ne ba yo wardi kana. Ala. Buma ko fato chara boy. Yo ya fato jo. Fato jo. Ya fato jo. Ya fato jo na. Na. Fare bila. Ikoshi. Ino. Kiki no iri. Ite no ira. Kakule ni mangame. Ni kanti ya fu mo nyamo ko ta to. E ba fo no fato. Ne ba ne ata mani burale. Ala ka masa ne fa. Ebe mu ne fe. Ne be mi fe ni o soro. Ne ta. Ni mangame. Ni mi kanti ya fu mo nyamo ko ta to. Le fa la ka masa nga telephone nga wari bla. Ni de ni mangama andala. Impoli. E ba fo ko fato. Ne ba ya ba. Kwe.
ala ne ka bita jugara koyi nga wari bɛ suɲɛna nga finiw bɛ suɲɛna ne mun kɛ